abin gane osiri o ka kan an bɛ fatiha ta ni ka baara daminɛ o b'i fɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والقاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم آمين سلام أبرك يا غدا وفرناني ولسا أسلموا نعم أذكر الله على كوني الله آمين لما ونما على كدما آمين أنا جمانا مالي على ككشي آمين أنا دقول بنوي على كتانيفة آمين رجوي جماكوي ديرتي على كجماكو تانيفة آمين بني كليا على كوسباتي رجوي نيا آمين أنا دقول على كامبي آمين سمية على كجانا آمين كلمة على كجانا آمين على كجين ويا أما آمين كلا جاتي ورما كوسو آمين شوينا ربويا كوسو آمين يسولو بل بينغما آمين صل على رسول الله وسليم أسمع تمناني دعوراكم سلام ونموري نعم شوينا كاب le 3 mai أويادو l'année 2020 سيغتالا نصر كلو كلي سبا نعم ساكلو دورونا كين سابا فلا نموغا والله وردو أمد ديرتي لا كوجوغو أرجو جماكولا جويليا سيغتالا كاب سمولو بلبل باي نعم كاب وكلي تاما كوجوغو كي na ala sona amanga dugula ya أمير baningo juila arajo jamakula سماري مكاني namugala shuina نعم ami ala tanu ولوكا كان ambi ala barkada كوجوغو ala min van siriyaranga نعم kange kira mando sallallahu ta'ala wasallam وسليم o ala kele fan siriyaranga كين anga slamen mai أدوترو o ala kele fan siriyaranga نعم kalo bele bay no esungolo ko jo herela anyana abi ala tanu سيغتالا أنو كاكام ambi ala barkada كين ambi ala wali mondo نعم islam o shuina abarma ke be anya koroya وجوغو direti la radio jamakula سماري aban kalama ndene jo ni ba famu dimanche clip ne نعم anga kasheti ubitamaya كوجوغو كي direti la كين shuina anya rabia أسيلي بيا دكتور تمناني amba nyini bango ko fe نعم o gaddugo ke anye ودو كاكام jango kalo barka mai kalo bele نعم amma go gaddugo la كو سبكي an famunu bi bango نعم an bamunu bi bango dugo don ba munum biya نعم ko don ba munum biya an koro munum be ami dugo nyini befe بيرو كاكام amma go be islamia jolla كو سبكي wa amma go be an faso ga nyetagala كين min to koy mali والله kare gali nya yerela amma go be bango kabla jebenye أو كاكام do da iste koy كو سبكي an se miye faso kula amboke والله أما do da iste نعم. an se miye dinena amboke كين garbo kani mangado أودو بلي دو ni asigile beranin de fane نعم ma wallahi
muru ka dalu cɛ muru don a ma nɔgɔ u t'a fɛ ayi o ti fɛn cɛ abada o b'a fɛ o ti fɛn ɲaare ayi morikɛ min ta sirilen don a bolo fila la a n'a ka dɔnni a n'a jogo ka sɔrɔ ka ala minɛ ka ala ka diri ɲɛfɔ mɔgɔw ye o gɛrɛbu kɛri mankan don tɛnɛ ka da man ka taa baara in ma nɔgɔ ayi i bɛ moriba 100 bila arajo la mikoro la yan ne m'a fɔ i tɛ ala ta fɔ dɛ nka badara aliyu sangare bɛ min fɔ a da la n'i y'o fɔ i da la i na tobi yɔrɔ wɛrɛ i na tobi yɔrɔ wɛrɛ n ko badara aliyu mankan don sajaja ni maa maa jɛra jɛ na an bɛɛ jɛra ala kama kosɛbɛ kɛ an ma jɛ musoko la an ma jɛ woroko la ayi jɛra ala kama bɔn o tuma ala kama karamɔgɔ de sigi mɛ o don a faso arajoso la a bɛ ka diinɛ walawala aw ye ale mun dan kunkolo kɔrɔtalen hakili sigilen nɛn fonilen sabu ne fa k'an balo cogo tɛna fɔ o ne tɔgɔ tɛ fɔ mɛ an bɛna kuranɛ de lakale kitabu wa sunna n y'a dɔn a yɛrɛ y'a dɔn ne t'a la sa ne fa cɛ tɛ silamɛya ye bamananw ka bɛɛ donna silamɛya la a tɛ foyi ɲɛ ne ye bɛɛ bɔlen silamɛya la a tɛ foyi cɛ ne ye nka ala ko fazakirina fati zikira se kɔrɔmani yakisa a ye wajuli kɛ ko wajuli bi mumini dusukun ye wajuli bi kafiri bɔ kafiriya la ka dɔ silamɛya la ko k'an ko wajuli ti foyi ɲɛ nafigi jahili fasigi ayi o mago si t'a la o ni zoro ka kan ko cɛw k'anw ye nin mɛn mɛn kojugu i tɛ se k'a bɛɛ mɛn fo k'i sa sangare hali kiraw ma se k'a bɛɛ kɛ ayi nka ni kiraw sera k'a bɛɛ kɛ ala t'i kira 313 ci abada tun bɛ da kelen mɔ kelen maa bɛ ɲinɛ o ma se o tuma garibukɛni mankan don a yɛrɛ denkɛni sangare banikɔkaw aw kan ka ala tanu ala ye aw bonya nka a m'a dɔn ayi wa kan k'a dɔn dɛ wa n'a m'a dɔn a n'a ye dɛrɛ kojugu ala mago tɛ dugu la a mago tɛ mɔgɔ la ayi ala mago tɛ hali mɛlɛkɛw la jango mɔgɔw abada i ka ala ta kɛ ala mago bɛ fɛn min na o de ye ala ko min o kɛ ala ko ka min to o to n'o kɛra ala mago de b'e la sangare makan anw bɛ to ka wajulu lamɛn arajo la yan an t'a karamɔgɔ dɔw bɔ yɔrɔ dɔ yɛrɛ abada an t'a dɔw ka dugu dɔ yɛrɛ ayi a dɔw n'an tɛ région kelen na yɛrɛ a dɔw n'an tɛ commune kelen na yɛrɛ ayi mɛ ka n'a ye a yɛrɛ woloden de sigi maa ka arajo la a bɛ ka n ka silamɛya ɲɛfɔ walahi ni fɛn ka bɔ ala bolo n k'o de ye belebele dɔ ye sangare n'a ye karamɔgɔ min ye tele la a bɛɛ bɔra dugu dɔ la yɔrɔ jan dɔ an t'u fa dɔn an t'u ba dɔn an t'u bɔ yɔrɔ dɔn a yɛrɛ ye muso min furu o den ye n'a m'o lamɛn ala ka balo ka jugu dɛ a bɛ na wari t'a la ala taara aliyu naamɛ dɛ sajaja asadulahi galibi don moriw ka dalilu cɛ mori walahi ni ne sigilen ye mikoro la fane hali n'u t'an fɛ o b'a dɔn an bɛ min fɔ an b'o dɔn kojugu o bɛ dɔn mɔgɔ sigilen la o tamakiya t'an na ayi an fa cɛ tɛ sigi tɛ sabu moriya tɛ kolonifili t'a rɔ sababu da tɛ n'o sira ni k'i tile n'o ye kulɔti min sɔrɔ i bolo cɛw n'o y'i sɔrɔ i kimiri la o don i ye waliyu ye karamɔgɔ tɛ se k'i kɛ kan sangare a bara ci an ka taa joona nin ye sunkalo tile tan ye n bɛna bi wala ka boli min kan actualité min bɛ sen na min bɛ sen na jumɛn ye o ye sunkalo ye sunkalo tɔgɔ ye cɛw ka cɛ ye ala de bɛ mɔgɔ dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ala ko foyi tɛ se ka an fara ɲɔgɔn kan k'an fari fa k'an fara ɲɔgɔn kan k'an ɲɛna fɔtɔfɔtɔ k'an fara ɲɔgɔn kan k'an dawolo ja k'an fara ɲɔgɔn kan ka sɔsɔli ba k'an fara ɲɔgɔn kan ka kuma fu ba k'an fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔgɔya ba k'an fari fa ko foyi tɛ se k'o kɛ fɔ kɔgɔ ni mulɔkɔ ala min y'an da o b'an dɔ sa nafigi bɛ seli nafigi bɛ wurudi kɛ nafigi bɛ jagali nafigi bɛ hiji kɛ nafigi bɛ forokɛ don nafigi bɛ taa misiri la nafigi bɛ misiri jɔ nafigi bɛ fɛn bɛɛ kɛ mɛ ko sunkalo tile 30 fo nafigi tɛ se nafigi tɛ se n'a ma bana nkalon da yɛrɛ la ana ko wɛrɛ kɛ kɔni hali ko ale tɛ se nafigi sunkalo de n'a mɛn ka na nafigi de jira ka mumuni jati jira n ko sunkalo ka jugu nafigi ma wallahi kalo hɛrɛma don muminu ka kalo hɛrɛma dɔgɔtɔrɔw ka kalo don kalo min bɛ an furakɛ kɔnɔbaraw bɛ bila normal la sisan farikolo bɛ bila normal la sunkalo fɛ mɛ nafigiw bɛ nkalon mɔnde sabu u tɛ se ka tile ka kɔgɔ ni mulɔkɔ la ala nɔfɛ ayi abada ala danaya t'u la o tuma ala ye sun d'a ma sunkalo ye mun ye sunkalo de ye ko ka na entraînement kɛ ɲumanya entraînement o de ye sunkalo ye an kala juguma dabilali la
ni maa min ko sisan wajuli la i b'an ka karamɔgɔ nafigi dɔw man kan mɛn c'est-à-dire anw n'o tɛ se ka bɛn sunkalo jɔra an ka fara manamana kow la sunkalo jɔra an ka jɛnɛyaw dabila sunkalo ye kaloba ye an ka sɔniw dabila a tuma ni sunkalo sara an k'a daminɛ wa. ayiwa i b'a sɔrɔ jɛnɛyaw ye dabila kɛ. i b'o tɔ ɲɛfɔ sa de. kojugu. sunkalo ko tɛ dɛ. jɛnɛya haramu ye mun tila ka n'a ka karabu zina n'approche jamais à l'adultère. mais ni a ye jɛnɛ ko ten nka laɲini ye mun ye o tɛ jɛnɛya dabila le sunkalo la. ayi sunkalo laɲini ye min ye fɛn min bɛ daga n'a ka ɲi sunkalo de ko k'o dabila. fɛn min bɛ daga n'a bɛ bɛn ko silamɛw de b'o kɛ ka kɔrɔ sunkalo tile 30 de ko k'o dabila tile kɔnɔ. o kɔrɔ jumɛn ye. ayiwa i yɛrɛ furumuso y'i ta ye sunkalo tilegan fɛ ko haramu kana s'a ma. ayiwa jisuma bɛ firiko la i ta don sunkalo tilegan haramu kan'i min dumuni filɛ nin ye i ta don kɔgɔ bɛ nin k'i fa sunkalo tilegan ko haramu ji min tɛ haramu ye a tɔgɔ di dumuni tɛ haramu ye i furumuso kafoɲɔgɔnya tɛ haramu ye mais nin bɛɛ kɛra haramu ye i ka k'i to sun na k'a sɔrɔ jɛnɛya ko tɛ dɛ o ye haramu ye kalo bɛɛ la ka kɔrɔ mais sunkalo de ye fɛn minnu bɛ daga k'olu dabila tile 30 ko n'an sera k'o kɛ ko san kalo 11 tɔ la fɛn minnu tɔgɔ ko haramu k'an bɛ jɔ olu. Sangare. su kun ye entraînement ye. a bara ti kelen. entraînement. ayiwa. su kun ye k'a entraîner. ɲumanya la. wa i ka sunkalo ɲana n'a ma ɲɛ o tɛ don sunkalo la dɛ. abada. sunkalo salen kɔ sa. i denmuso ladon cogo. sunkalo salen kɔ. e denkɛw ladon cogo. sunkalo salen kɔ. i ye papiye jugu minnu da ka don mɔgɔw ka foro la. dabali jugu. wala ye o kɔrɔ k'i ka su ma ɲɛ. a bara ti kelen kelen. ni sunkalo ɲana sunkalo kan ka mɔgɔ bɔ forodo la ni sunkalo ɲana muso min ye dilan tigɛ cɛla sunkalo kan k'a to a ka dilan tugun ni sunkalo ɲana den min mago tɛ bangebaa la ne sunna n'i ka su minɛna i kan k'i janto i bangebaa la ni sunkalo ɲana cɛ min tilen tɛ muso fila ni ɲɔgɔn cɛ sun donnen kɔ i kan k'i tile sa ni sunkalo ɲana morikɛ min ka baara ye mɔgɔ kuntigɛ ni mɔgɔ tacɛn ni sunkalo donn'i fɛ tile 20 ta sunkalo salen kɔfɛ i kan k'o dabila k'i tile sunkalo ɲana faama so kan ka sɔni dabila ni sunkalo ɲana maire dugukolo namarala kan k'o dabila ni sunkalo ɲana député foto jabala kan k'o dabila ni sunkalo ɲana wajurikala dɔrɔnkɛla kan k'a dabila ni sunkalo ɲana wajurikala mɔgɔ nenina kan ka nenini dabila ka taa fɔ mɔgɔw ye. mais anw ye sun don sunkalo ɲani a tiɲɛ saa kɔnɔ an y'o jaabi ye an ka sun ma ɲɛ. ayi sabu ni sun ɲɛna seli b'a la an ka sagaw tɛ suɲɛ. ayi abada. ni sun ɲɛna ni ye denw ye ɲɛmɔgɔdenw hali faama y'u la o tɛ ɲɛ. ni sun ɲɛna denmuso npogotigi b'an bolo san 20 a ye ala o ma di cɛ ma ni sun ɲɛna cɛkɔrɔba t'o kɛ. ayi abada b'a di cɛw ma. kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni mɔgɔ min denmuso y'a ka laada y'i ka so siɲɛ 1 kɛlɛ k'a ye fila k'a ye 3 kira ko kɔfɛ ko laada ye o ye ka so ko jarabeso bɛ jɔ bangebaa 2 bɛɛ. jarabeso sɛyɛla. a t'a la dɛ a ye ko wele ka na. denmuso bolo. k'a ni muslim ko denmuso ka laada ye o ye jarabeso bɛ jɔ. fo n'a kɛra jaruya jumɛn. ayiwa an kun bɛ bakari bolo o ma ɲɛ. a bɛ yaaya ko la o tuma a kɛra o kɔnɔna na o bɛ bɛn. o ma a sigi bɛ k'a cɛ kɔnɔ cɛ bɛ yɔrɔ dɔ la o kan ka na a bɛ ka k'o kɔnɔ o bɛ bɛn mais k'an sigi n'a ye ten kun t'a la nɛn t'a la nu bɛɛ la o bolo aw ye dayi su ye ala t'i yafa. tulo b'a la sa o. denmuso npogotigi falen t'an ka so wa. a fɛn bɛɛ la o kuma ka taa. alajabani. o dɔ la misiri 3 de bɛna bloquer sisan a kare kɔnɔw bɛɛ fa sisan sunkalo sera n'a ma taa nafila seli i ka suw ti minɛ haraka k'a sɔrɔ a bɛɛ nkalon ye sunkalo mago bɛ min na o kɛ n dɛ sunkalo mago bɛ an cogo de dilanli la sunkalo mago bɛ hinɛ de la sunkalo mago bɛ makari de la sunkalo mago bɛ ala dɔn de la i yɛrɛ dɔn mais hinɛ tɛ yen makari tɛ yen yafa tɛ yen denmuso npogotigiw b'an bolo san 30 ni woro nana hali bi an tɛ sɔn tɛ yen. Allahu Akbar. Furu dɔw tiɲɛna an fɛ yan ko cɛnin tɛ baara ɲɛnama na a tɛ baara la ten dɛ a tɛ baara ɲɛnama la. Allahu Akbar. Furu dɔw tiɲɛna an fɛ jole yan ko cɛnin bɛ luwanze la k'o ye sodorobu ye k'a sɔrɔ dennin yɛrɛ faw ba n'a fa bɛɛ wolola luwanze la. Bugula yɛrɛ la falen. Sangare. ni mɔgɔ sugu ma ka ɲi. k'aw ye diinɛtigiw ye. fɔbaga ka dɔgɔ Badara ale bɛ nin fɔ k'a kɔdɔ. a bara k'i la ko ci denmuso la. a bara ci ko tɛ bɔda la. kuranɛ na ani ala la. dɔgɔtɔrɔ. n ko Badara ale mankan don. a sajaja. walayi muru n'a tora ka baara kɛ a yɛrɛ tɛgɛ 2 la k'a balo. n'a bɛ kuma a bɛ kuma aw wasalen a bɛ kuma aw wasolen a bɛ kuma aw ŋɔɲɔŋɔɲalen muru n'a tora k'a ɲɛbɔ walimusow la k'a ɲɛbɔ wali nafolo la
la amu shwe amu namara amu biuga musuka wallahi na yimi ko sorana kuma ni ne wala le ko jugu nga ediyo ye dungani le bubila ugla fe murga min na wala musula be buga munyini ya ko mega ngadin woroba nyini dugu klale o to ni wati ko tamashi nyomala ko trubala ko dabolo bala kabi nyosowe ko kolo bala ko teshebala ko jugu ke afri te bi fara nyonga ni be ala fe dro kanga do jugula dumani aywa badra ali manga do mina shun kiso dima bi wala iye dallu ay karamu ko wele ku kaname anu teve naskla me du ma sabu ne tate o doni nu boliti fenje o tenega bare ala ko kira ma mamadou tinega message wali ke dron me kati kunde mogo ga fridir la yara o be ga ala ga dine kewa mo no tigasre amusu tigasre o tigasre ato tigasre o tigasre be ka fokata do sare karamu ay to ka badra ali lame ne shun dallu danyo nga bi ka dima kene atende ka diamo jona ni wasi ando njugula na dallu dima shuna ka dallu dima kirula ka dallu dima nyingalu ni jabila sustraka sare nya do kele ko tesa abada na bo ngulu la ya ko jugo abudo takana talo ay mina dima sisa atende balla kamera ala ka me so aba fu amade mino globana dugu mino globana anga foli boye kan yo mino na wele jabi shuna anga foli boye ndo kaka karangere nyina anga foli be tulaka we anga foli be nofra ka we anga foli be fuganga we anga foli be ndomi ka we anga foli be bila ka we fo fo mi yoro la ya ambe bela jele do kramando yona ka fu bele foli kaka ko dugu globana anga foli be be minu yan kanu ala ka usara minu ma anga no fana ala ka usara ambe be fe ko sabake aw ndema jugu ay dugu tana abada parce que ye kelen ni kuma dogala hala ka dugu kuma dogala ko jugu ke on da tani ma chanda tani dugu ci ando bali jede ci ko jugu hange ni ala taga mine ka ba foti silabli wa antiga be ala taga kono ala yo do amala jafa hal ni je mor ni je shuma ni je suma be farla nyonga ko ala ka che no ci ka lamba abada wala on to ka kuma an wasale dalu wara tamulu koy wada ni sile flengal la qur'ana na seben ngelen dan jala ay abada ala tado wala si mu kana koy abada so kuma tede dubu tebal mo mani be jibe ne tsira sigi yoro me kaslamé ni fo 100% calcule ga wuli kun kan godo hari mu le tsira yorote ngoro tsira shofu abrati anga ta andara Nigeria ko ko shuba ko kuma me fambe man tsira fo Nigeria ko yembe shuba wo andara wajuli ke shuba ko kuma ka Nigeria aywa ko ma ko nazara Cameroon ngoni na me ngoni vacances ko fo andara ala ta fo ni jogo kele lay ko no ko na boye ko ni am kan mega ko nazara ko tunu benwe ka tsira fo ko nazara to ko ka tsira fo amma dugu me ka tsira fo ayim laysa ayo yorote je mo ayim lay abrati ko malle ko nazara bela dugu ko na ni fo ko na ba anya fo mu morala ko misiri joyi alors o ko nazara keleya ku na ba ko nazara blaje marna ku na ba ko nazara bugni marna ku na ba ko nazara wasla marna ku na ba ko nazara yiri dugu ku na ba nazara siga so ku na ba ko nazara se ku na ba ko nazara blasa ku na ba ko nazara koro ku na ba amma ko nazara kutala ku na ba kutala an dala misiri te ne ma joro be ka wajuli ke abuna ba jugo de sida aywa ba jugo do blo aywa ala rako kutala misiri do be karamo do be almami do ale ko no ko ne wajul mi nga ka misiri la ko ne ko murju ko ka fi jar bedre ko ne muru do ko ya ko ni ne sera ba ko koro ko ale te bozo halala sare bozo a chena ne a jamu fo yayi aywa ma ako ba ko te ko kala ka halala me ne ko mo ngoro ne ma fi te halala ne bi se ba ko ngene ma hal ne shibane do bi se ko jugu ke hal ne shibane do ti sai ka watila ali yorom da ma ba ta badra aliu na me mission do la o nyamru dugo ku yira lafiya sa na ya soro ko mo do ga defna se ban ko kono ya nyamo ya dobla sa na ya soro ko mo do ga defna se ban ko kono nyamo ya dobla so ne ga ke ti be iti ma tan ga mala ai mi mo to ko ki fo ga teme na un ti tan wan ti do ya abada parce que place te ya quoi ni tan na ne anya ba mi mo ni to ya na me mo fo ni ko ni kalo de nous sommes comme des arbres du match sangare ne be na fo bolo na no
ka albitri odo albitri t'a fɔ a k'a bɛ Chelsea fɛ walima k'a bɛ Real fɛ o t'i ka sɛrɛ n'o kɛra i nafigi albitri bɛ kiiri tigɛ a mago tɛ Real la a mago tɛ Barça la a mago bɛ kiiri de la pere i bɛ origine la pere i bɛ Juventus la pere balo bɔra nin ye a tɔgɔ de corner ye albitri bɛ kiiri tigɛ de o wajibilikɛlaw bɛ kɔn olu nka karamɔgɔ tɔw ta kɛra parti défend cogo ɲini ye caman bɛ origine la adamadenw n'an bɛ an tɛ origine la an bɛ milieu la ni balo ye an bɛ ka jigin n'a ye kojugu ni ye kulonkɛ sisan dɔrɔn an bɛ bi don sisan an bɛ ala k'a dɔgɔtɔrɔ tɛmɛ min ka kɛ min kan dɔ ko ma ko n ka wajulu ka di sa mɛ ko tiɲɛna ko suba ko min b'a la vraiment ko n kan k'a jateminɛ ko a fɛn fɛn o kuma ka taa kafiri b'a kɛ mɔgɔ sɔgɔ ɲimi ye asidi jugu mɔgɔ jugu kafiri dansagola ducila o la dɔ taara an fɛ o don a ko ali ne ko naamu ko ne kanubaa ye maa min ye k'i y'a dɔn ne ko non ayi ko ne kanubaa ye mɔgɔ kelen de ye mɔgɔ kelen n'a ma kolo jumɛn ko ne kanubaa ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min ye tɔɔrɔ sɔrɔ ani gɛlɛya sɔrɔ n'o tɛ ko mɔgɔ min ma gɛlɛya sɔrɔ a ma tɔɔrɔ sɔrɔ k'o tɛ ne fɛ abada an ɲɛ b'a la o bɛ kɛnɛ kan ko mɔgɔ min ye tɔɔrɔ sɔrɔ o de ye ne kanuɲɔgɔn ye o kuma bɛ kolo kan subaw ye maa min den dun k'o bɛ ne fɛ o bɛ kolo kan ko mɔgɔ min ka foro donna k'o bɛ ne fɛ o bɛ kolo kan ko mɔgɔ min bɔra kɔrɔti la k'o bɛ ne fɛ o bɛ kolo kan mɛ ko tɔɔrɔ ma maa min sɔrɔ walima min ka baara ye a bɔnni yɛrɛ ye k'o de ne jugu ye o tɛ kolo kan dɛ ayiwa y'a ye sa dɛ o tuma a ye jugu ninnu kɔni u b'u yɛrɛ tɔɔrɔ n'a sera la hakɛ bila hakɛ dɔn kana sɛgɛn kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ sajaja mi taa ani ɲɔgɔn a ye n'an ka taa fɛn t'a la kojugu i tuguli anw sen dɔ kan k'i lakana na i k'i silen don i tagalen don tiɲɛ walahi ni tugula anw kɔ ni tiɲɛ ye kɔrɔti tɛ se ka fɛn abada i lakananen don i ka moto n'i ta dɔrɔn i ka n'an ka taa walahi hali n'u ye kɔrɔti bɔ moto la a tɛ foyi kɛ ayi kɔrɔti t'i ka misɛn sabu i b'i cɛ min nɔfɛ o cɛ bɛ ala nɔfɛ i b'i cɛ min nɔfɛ o cɛ bɛ kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam i b'i cɛ min kɔ o cɛ bɛ maabaw de kɔ kojugu kɛ ka taa dɔrɔn foyi tɛ a bɛ sira kan dakuruɲɛ fila mana nɔgɔya an ma sunkalo la an n'u wɔrɔ la a fɛn fɛn n'a wɔn fɔlɔ ye min ye ayiwa sunkalo tila an bɛ tile tan kosɛbɛ tan saba sunkalo tile 30 nin ye kaloba ye belebele wallahi nin kalo ye ne namɛ ko k'an dilan k'an jogo ɲɛ kojugu komi n y'a f'i ye cogo min na ala ye kira ci wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko Muhamadu ci kun ye danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ ye ko hɛrɛ tɛ sɔrɔ abada ko fɔ danfɛnw jogo ka ɲɛ danfɛnw ka ɲɔgɔn to danbe la danfɛnw kana da sago ɲɔgɔn kan Muhamadu cira ko kana da to a nɔ na ko da tolen a nɔ na jogow ka dilan o baara ka gɛlɛn o tuma ala ye fɛn duuru di kira ma k'o de ye silamɛya piye n'o duuru kɛra ko duguw bɛ sabati kosɛbɛ kɛ a tɛ ne ka ɲɛ n y'o di ma o de ye tawhidu ye shahada ayiwa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam salim filanan ka seli jɔ sabanan an filɛ o de la ko ka sun ayiwa ninnu de ye silamɛya piye ayiwa n'i ye so jɔ i bɛ piye k'a la kojugu ni micro piye ni chaise sen ni tabali piye silamɛya piye sabanan ko ka sun don nin ye piye de sunkalo la ɲininkali dɔw bɛ yen ani sun tiɲɛfɛnw n na o walawala ye sun tiɲɛfɛn ye qualité saba ye sun tiɲɛfɛn qualité saba taabo wa sun na sun tiɲɛfɛn ye siya saba ye a y'a tulo majɔ dɛ sun tiɲɛfɛn fɔlɔ a bɛ fɔ o ma sun tiɲɛfɛn min bɛ sara n'a don ye o ye 11 ye o kelen o kelen n'o ye sundonna sɔrɔ i ka sun tiɲɛna nka ni sunkalo sara i b'a sara n'a don ye mɛ ni sun tiɲɛna sun tiɲɛfɛn 11 dɔ la kelen na i bɛ tile bɛɛ kɛ i tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min ni sunkalo sara i b'a sara n'a don hakɛya ye o ye sun tiɲɛfɛn 11 nin waati in don cogo la n m'o tɛntɛn i ye sun tiɲɛfɛn qualité filanan o ye sun tiɲɛfɛn min bɛ sara ni kafara ye kafara kɔrɔ ye ko punition o kɔrɔ ye ɲangata sun tiɲɛfɛn min bɛ sara ni lajaba ye o ye sun tiɲɛfɛn a tɔgɔ de filanan ye min bɛ sara ni lajaba ye a ma sun tiɲɛfɛn sabanan n'o ye laban ye o de ye sun tiɲɛfɛn min tɛ sara wa baraji ta la a tɛ sara baraji ta la o de ye 5 sun tiɲɛfɛn min tɛ sara baraji ta la o ye 5 a ma sun tiɲɛfɛn fɔlɔ n'o ye sun tiɲɛfɛn 11 min sara n'a don ye alakira bɔ ko sallallahu alaihi wa sallam a ko
jima fɛ seli kɔnɔbara la i nu fɛ i da fɛ i ɲɛ fɛ i tulo fɛ i ka sun cɛla n'o kɛra i bɛ tile bɛɛ kɛ i tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min sunkalo mana sa i b'a sara tile kelen o ka kan a filanan ji samandɔ ka don i nu kɔnɔ i seliji tatɔ walima i da muritɔ ji taar'i kɔnɔ o tuma n'o kɛra i bɛ tile bɛɛ kɛ i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ sunkalo mana sa i b'a sara tile kelen mɛ n'i fatura yɛrɛ sunkalo kura cɛ ala bɛ yafa i ma o bɛ ka kan nin ye sun cɛnfɛ filanan ye a ma sun cɛnfɛ sabanan min bɛ sara n'a don ye o de ye ni maniwiji bɔra i la ni i yɛrɛ furumuso kɔnɔ i furukɛ filɛli ye ni nege filɛli ye o kɔrɔ ye mɔgɔ y'a furu ɲɔgɔn filɛ fo ka ji bɔ a la n'o kɛra i ka sun cɛnna i bɛ tile kɛ i bɛ dumuni kɛ i tɛ ji min sunkalo kɔfɛ i b'a sara tile kelen i furu ɲɔgɔn dɛ n'o d'a kan a walawalalen i furu ɲɔgɔn a tɛ dɛ joona a ma sun cɛnfɛ naaninan min bɛ sara n'a don ye ni mɔgɔ min y'a tugu k'a yɛrɛ la fɔɔnɔ sun cɛnna walima ni fɔɔnɔ balila ka bɔ i la mɛ ni fɔɔnɔ dɔ segir'i kɔnɔ sun cɛnna mɛ n'a bɛɛ bɔra balila ka kɛ la foyi tɛ sun na n'i balila ka fɔɔnɔ n'a bɛɛ bɔra foyi tɛ sun na mɛ n'i y'i tugu k'i fɔɔnɔ sun cɛnna wari sun a fɔɔnɔ balila ka bɔ yɛrɛ k'i to sun na ni dɔ segir'i kɔnɔ i ka sun cɛnna i bɛ tile kɛ i t'i ji min i tɛ dumuni kɛ mɛ i bɛ tila k'a sara a tɔgɔ ni sunkalo sara o ka kan a ma sun cɛnfɛ duurunan min bɛ sara n'a don ye o de ye ni mɔgɔ min karabala ka ji min walima ka dumuni kɛ walima ka kafoɲɔgɔnya kɛ i ka sun cɛnna k'i to sun na sunkalo tile fɛ k'i karaba mɛ o misali dɔ d'i ma teliya la hali n'a y'a sɔrɔ e ye silamɛ muso de ye mɛ i cɛ tɛ diinɛ na ala ye furu latigɛ a ni ɲɔgɔn cɛ cogo dɔ la bon o tuma e b'a kun furu la denw b'a ni ɲɔgɔn cɛ kaban e yɛrɛ ɲɛ b'a la taayɔrɔ tɛ bilen i bɛ k'i sigi sa ka kafiri nka kafiri y'o kun mɛ e de bɛ sun na e ye muso de ye mɛ kafiri in tɛ sun na a nana diyagoya ko f'a ka jɛ i fɛ furu kafoɲɔgɔnya la e k'i bɛ sun na i ma sɔn i ma se k'i yɛrɛ tila cogo si la a y'a kɛ diyagoya la o tuma i ka sun cɛnna ni sunkalo sara i b'a sara tile kelen walima ni maa min y'i diyagoya faama jugu nana sisan fo balo nana minɛ sisan o ko f'a ka ji min diyagoya ka bɔ sun na nin b'a bɛɛ faga sisan e yɛrɛ y'a dɔn n'i ye ji min fagali bɛ bɔ a ma sara b'a fɔ a ka ji min n'a ye ji min o tuma i ka sun cɛnna sunkalo salen kɔfɛ i b'a sara tile kelen a ma sun cɛnfɛ wɔɔrɔnan ni mɔgɔ min ye dumuni kɛ ka ji min c'est-à-dire i ye suguri dun i bolo dugu ma jɛ mɛ i y'a ye i bɔra k'a ye tiɲɛna kɛnɛ faralen don i bɛ tile kɛ i tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min sunkalo salen kɔfɛ i b'a sara tile kelen dɔ bɛ se ka dumuni kɛ so kɔnɔ sisan a bolo dugu tilalen don ɛri ma se fɔlɔ mɛ dumuni kɛlen kɔfɛ k'a tila a tilala a bɔra kɛnɛ ma dɔrɔn a y'a sɔrɔ tiɲɛna kɛnɛ farala fo tile yɛrɛ bɛ ɲini ka bɔ o tuma i bɛ tile kɛ i tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min sunkalo salen kɔfɛ i b'a sara tile kelen a ma o kɔfɛ sun cɛnfɛ seeginan o don wa seeginan ni mɔgɔ min ye wololana don ni mɔgɔ min ye sun tigɛ i bolo sun tigɛ kɛra mɛ a ma tigɛ c'est-à-dire an k'a kɛ sisan kabanɔgɔ ye tile datugu bon kɔngɔ y'i sɛgɛn fo k'e yɛrɛ y'i ɲanamini k'i ɲɛ yɛrɛ bɛ ɲɔmi i ɲɛ tɛ fɛn bilen e nana ko ɲaama ko a tigɛra ko kun da kɔni ko kuma tɛmɛna k'i ji min ji min ne kɔfɛ miniti 15 kɔfɛ ko arajo k'o sun tigɛra so a ka tile binna o kuma i ka sun tiɲɛna a bɛ sara sunkalo kɔfɛ tile kelen o ko tuma ko a seeginan ni mɔgɔ min ɲinana ka ji min ka dumuni kɛ kira sallallahu alaihi wasallam a ko maa min ɲinana ka ji min walima ni mɔgɔ min ɲinana ka dumuni kɛ k'i to sun na i ɲinana ɲinan bolo ma i hakili mana jigin a la sanga min na o waatinin na ko min b'i tɛgɛ kɔnɔ o bila minɛ kɔnɔ i b'i da kɔnɔ o tu ko min seri kɔnɔ ko y'i garisigɛ ye mɛ ni sunkalo sara i b'a sara n'a tile hakɛ ye a b'o cogo la n'i ye ji min hali n'i ye ji filen fa k'a bɛɛ min i to sun na i ka sun tigɛra tiɲɛ don mɛ n'a kɛra ɲinan bolo ma n'i hakili jiginna la dɔrɔn i bɛ tile kɛ i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ i b'a sara sunkalo kɔfɛ tile kelen mɛ ni miiri jiginna la ka ji to i da kɔnɔ i b'o ji tu n'i bɛ ji filen kɔnɔ i b'o segin fɛn kɔnɔ i tɛ b'o sigi o tuma o ye sun cɛnfɛn min bɛ sara n'a don o y'a seeginan a ma sun cɛnfɛn min bɛ sara n'a don ye ko fɛn a kɔnɔntɔnna ko fɛn o fɛn mana se kɔnɔbara la fɛn o fɛn i ka sun cɛnna fo n'a kɛra dimɔgɔ ani sisi ani kusɛri dimɔgɔ sisi ani kusɛri n'o tɛ ni fɛn o fɛn seri kɔnɔbara la i ka sun cɛnna fɛn o fɛn fɛn o fɛn hali soso fɛn o fɛn n'o seri kɔnɔbara la i ka sun cɛnna a mana se cogo o se cogo la hali ni ji donni tulo kɔnɔ i ka sun cɛnna ji donni nun kɔnɔ ka ti nun fɛ
ega fucha jen ida mugri to jidoni dara nam aywa ona nyona be nam ama suncheve tana nam ni mogo mi duguni ke suguri la mais ima ngani asri ingina na ngani asri la jen ibi kile konna na imiri jira ibo a ne suguri du ngani ma ngani asri aywa ibi klike iti jimiti duguni ke suguri mana seba sara klike Allah akbar ni mogo mi ngana ngani asri la akala bare sabu ngani asri le wajibi shuna ko sabake na kade bi sega besri kan ngani besri suguri jodo jen agri Allah la ngalo mi nyole flema beshu e alai fardo la botoli kama Allah ki dema la ko ngene estri ala ko fala o kuma e bi ngene estri o chokola no mi jale su do ngene estri ba wala na shu do o kaka ala ko ti ko na mi fon fenge ngene estri wallahi ayibe su cheve tarikelena no e labare mi mistarana do o de ye ni mogo mi murutira ka bo islamiyala me ni segini ko iga shu chena aywa na islamiyala kai wasabe ebi sagi shu ingasa eni solo sara kaka ka murti ka islamiyala aywa akora mi islam misalla e musoi nam musoi ga demo gelara ko sore muru sege ko beke nam de masro musoi jigi tigele jen doro musoi re sigile to doro ka do shu na ko ala ko rete cheno ala ko re ko na ta fashi labli Allah akbar asigile to do gele la yaku le mana na boya ko ko ala ko bilaba nam ala ko bilaba e ga islamiyya kai ngega shu chana wa na ya soro stinji kumela e ga sidi chene walma ere ya e ala batu ka ala wole kodola ala mu ko lati ke fiyo agara musugo agara demo na nyonawo ere na timi ala ko fe ko wala ko re ki talabli o ko fe ina na gila ye kun ajana ifilla ikanga do apma o iga shun ko njana me ka soro iga nyawala ewa ka soro selikai seliga selikai me iga shun chana wa seli chana wala shun chana seli chana la akbar me bi su sara ni solo sara o su cheve me sara na do o yo tarikere kaka famuna ama su cheve mi misra ni kafara isadu o dimango esabai kafara koro ko finisho nyangata sakaba o ne ki tugu hakafunyo yake ni funyo ya solla Allah akbar ya da ba kamo ni mo mi tugu mo mi wulla ka kafunyo yake sumolo klega fe ira funyo aywa ga shunchana ya da no ya kamo wa bisra ni kafara kafara yo do ka kalo flashu na do nyonga klebi oro ino ka kamo klebi oro klebi dole o bi be wolma ibi miskine bi oro dumuni lekele aywa dinya ta sa wolma ibi jongelen ka horoya we kafara tra to we Allah akbar ka miskine bi oro dumuni ma ga muso to boy aywa dinya ma jo do ba tro sumo tiga mo ba la gola raje ina bela izage ifefo ibi to ka fe sakare ina fenga dala sakare ye ko ma mari ka ka fo ya ga solo klega ba kizo shuna iga shun chana bisara ni kafara ino ka kana de o ya folo folo aywa ama aflana mo mi tugu ka dumike ko mo ka jibi ka do be suna ne ji ka taka nam ka do be shuna ne dumike ka taka idme shuna iga shun chana peu bisara klebio kafara ino ka kan kafara da boro ba an ko ma ko groupe le chama me shun tigo to la ni o shundo sida ala ko tew ni o shundo o ta ko yoro la ni zame fulana ne o yerle da safe atme shuna ni nan da tigebi solo ma samina tara kile kile ni tatgebi solo ma tara bi tara kile bi oro ne Allah akbar ni to don yo doni jeza me ko me su cheve bi misara ni kafara asamana o de ye ki tugu ka su cheve tani kile do la kilinge su cheve tani kile mi fora ni mo ko nya tugu ko do la kilinge e ka su cheve ni su cheve kalti flana foli aywa angloba me fane su cheve zawana mimbe nan a chena barayi tala tisara ni yo la de sisan ibina yesusa ko mali famaw min me shuna mali kono ya o de bido aywa dasala bana mo ne ka kuma dere ana su cheve on name a derja ga a folo su cheve min tisara barayi tala na chana tisara wallahi ay ala ka tanyu ya kuma Allah akbar intervention te o manogo duru e damandila iklo mo ja duru la de atede ka folo kuma jugu foni ngalo dige kuma jugu foni ngalo dige aywa
majugu fani ngalon dige barawilla majugu fani ngalon dige aywa ya ndamu muso munun dal lo tizende ka majugu fi do makido shuna a chana tisa tisa da aywa majugu fani ngalon dige la numbe mowe minu ala tufa aywa an global fa mo ngalon dige la mo ngalon dige la aw shite suna ay shite suna abada majugu fani ngalon dige la o shute kale aywa o chera sa abo chogo gella fana su chere mi ti sarani baraji tala shere jugu shere aywa ite fe mi shere kaka shere wallahi akbar ega shu chera aywa wati sa global saw avocat abe togori monsieur le juge abe togori aywa c'est le police abe togori sagare abe togori bere mo abe togori shere jugu shere aywa ite fe mi shere ni kero ega shu chera baraka gele wati sa kalali jugu galo ka waya sabana iga shucha wallahi bilete barla bil amulya tallahi tabarla bil amulya ay talay taraw ala nimba chete foyi wulya ay shuna iga shucha ba mani ala mo way kale o ibola wala ki kale fa wala min de alay kito shuna iga shucha wani kale ala fana galo ka iga shucha na tsa makai islame bi kale islame bi kale ala de la wallahi islame ti kale foi la foala wa islame ti kale ala la galo ere ka ay o dama dilaw islame ti kale ala la galo ka o shun cheve min ti strafio o ya sabana ama ananina o de korofoli mo ka bare mo korofoi iga shun chena watisa wasuma ma jable de korofoli aywa me korofoli me do fiye o korofoli ga jumutula o tede ka damo jona mo minga bare juguke ya zagoy ni be a do ni juguma keli be a do ni wona jugu keli ali a ko fe na tsega fo en kire ko beli aywa anya famu jumutila aywa mo ki boro dini mo ma ko fe kire ko bena isalla na ngosta bo ko beni kamo wali ka kale igo abashi la kamo wala bi fo ay baro minga kamo wala bi fo abita aya korofo me ko ya falelu aywa wala mo go tanani akofe ko ya falelu me korofo la juguma e jumaye ka fevo mo wala mitala wala ka fevo abala atife mo ka do ka balena wala ka fevo mo wala ka mo tuche wala ka fevo mo wala ka mo damala kutigala abi fo de mo ko korofo lu awa mu do ka mo nyono bile aywa jugu de aywa na mo mo no sigi gerella ko je manu de ko ya ga fe ko volte da ya te mo de ko volte de aywa ko ya te mo de aywa ko volte mo miero ko ina ta de ya te mo de ko volte dai ko jubuke ni o ke ga shunchana ko toro amfrake wa alawasa ni o laje juna ka do de nanna ni amoto kono folo nanna jere mano me labai atoni mi mere abe baye sila ko toro kira ko sallallahu alaihi wasallam wasalim koni mogo minye wale muso flani nige fleli ni muso minye wale cha flani nige fleli ito shuna ika shuchena bari talatsa ana ila babu dola folo ka wale muso flani nige koni nige bena ika shun pali male o yana sugolo ka samta abu dola anige bena do farmu ko to la fui kale ni ko to ni ya flani nige kon fleli shun blale ko Allah akbaru jasuma manjale ni naje kana an laje sugu kono kana laje dongero la kana laje fergero la kana laje hali misru kono kana laje yorobe musubo bi yoro yera ni be aywa njigete be njigete dum yoro miri dona nay ibi nyeji ngene miri bina yoro nige na nay ko jugu nige ma na dura ga shu blale flese ko Allah akbaru ana bulinu we way ga shu chene ko nya fe fo fane nam ami ajo jama kula ya amiya anga technicien bora ya assistant nana bolu da minuna aywa nyere nyebula fane aya zigi ya nyi fanya mo bo jama fa mo ma fitri wale ka fe ko jugu ke o ma nyebe foy nga ngol nyebe mixer kura la nga jama kula ya anyebe microphone nyumo na ya oui aywa ko ni anyebo la da ka dula de sadiri aw mora ya aw mo te fama bulu feno ay on def ware koy abada nga mo ngani nga tanda bi nye ko jugu ke no mo na mo ngami ni mbo faro ka
niti fenire kamufu kojugu mais aw nana zigi on la radio communautaire de Diola c'est la radio Jamako sangale akarati on de bito bi panga pour ki mini foto noro mina ngoni ndefo so koy ayi ni o votera na voteru ye no sigira bi sanduru beke Bamako sunguru bo ni jilu bolo yi ko sa bolo jeli soli ni makala soli sunguru basola kojugu ke wallahi o mo ko te dinena o mo ko te ko kayala o mo ko te foto diala ayi ne le b'u dɔn n tɔgɔ y'ale wallahi ne b'u dɔn komi n tɛgɛ walo i b'u dɔn kojugu mais ne de mago t'u la sabu ne balo ne b'u t'u la a ne foyi cɛ sangare an ka faamaw mago tɛ balimɔ la ne y'o fɔ yan tiɲɛ caman ko nka balimɔkaw aw ka arajo minnu bɛ yan arajo mara dɛmɛ arajo Jamako arajo Canal D arajo Baningo ko politique mɔgɔw nana heure bɛɛ san tiɲɛ hali communiqué kɛra baara ye bi a fɔra yan photo waati la kojugu n ko mais ne ka heure kelen ni politique mɔgɔ tɛ dɛ hali ni président Ibrahim Boubacar Keita nana a tɛ di ayi ne tɛ fu arajo ye commune arajo de ye ne yɛrɛ kan ka bila yan fu wallahi ne tɛ fu abada wa ne tɛ arajo yɛrɛ la fu ayi fo n'a kɛra Musa Traoré Jɛdugu FM arajo Jɛdugu FM ayiwa o tuma mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ in na n tɛ fu président tɛ se ka na ne ka heure san ni ne ma jɛ di ma abada tɛ ko arɔ alimɛtɛri tɛ se k'o feere président tɛ se k'o feere n'i y'o feere ne ka i bɛ ne ka wari kɛ cogo di ayiwa i b'o segin dɛ i b'o taa cogo fɔ de i b'o taa cogo fɔ tiɲɛ fana n'i bɛ yan fu non i bɛ taa fu kojugu kɛ ne ka heure kelen ni min bɛ kɛ politique mɔgɔw ka temps kɔnɔ a ye min na politique mɔgɔw ka joli yan bɛɛ b'a dɔn a ma bɛn u ma a ma diya u ye mais ne mɔgɔ t'u la ne ka sira t'u la ayiwa n'an ne tun mɔgɔ bɛ an faso de la n'an tun bɛna ti ɲɛnabɔ dɛ arajo so ɲɔgɔn bɛ san kɔnɔ kɔntara la yan tiɲɛ tile guwa e bɛna miliyɔn kelen di dɔrɔn ko wari b'i kun e ka miliyɔn kelen tile fila o mun ye ayi an bɛ wari min sara san duuru kɔnɔ arajo so ye miliyɔn kuma b'o la abada san duuru an bɛ min sara kalo kalo e k'a jateminɛ bani ayiwa o ka u bɛna an nɛgɛ dɔrɔn ka miliyɔn kelen jate kɛ ko an ye heure bɛɛ san an ye heure bɛɛ san o mun ye dogo do ka fisa n'o ye dɛ sangare maka ɲi ni i bolo kɔnɔ jɛgɛ bila sɛbɛnɔ jɛgɛ ye n'o taara k'i to ne jɛgɛ tɛ yan dɛ kojugu i ta bɛ kɛ bɔnɛ n y'a fɔ faamaw ɲɛna n k'u bɛ nin bɛɛ la yan n ko nin y'an ka arajo so ye n ko an bili min bɛ yan o man ɲi tiɲɛ microphone minnu bɛ yan n k'o man ɲi ne yɛrɛ tun bɛ na n ka microphone ɲɛ ka baara k'u la wallahi bɛɛ b'a kala o kɛra an ɲɛna o tuma o fɔra min kɛ ala de b'a k'o ɲɛdɔn tiɲɛ nin kɔni ye an bili kɔrɔlen dɔ ye yan a bɛ fɔ ma ko kasi n tɛ kura bɔlen ka bɔ kɔnɔ tɛ dɛ nin ye kasi dɔ ye ayiwa n ma kɔli nɔrɔ a fa dɔw la ayiwa ani microphone ɲuman dɔw bɛ yan nga o na taa ɲɛfɛ o nga hali bi ordinateur kɔrɔni k'o wele anniversaire bɛɛ cɛnnen don tiɲɛ ni o tulo b'a la n bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'o falen cogo di kojugu an ka arajo don ni mɔgɔ t'u ka mɔgɔ la dɛ k'o ka na an ka arajo labɛn dɔɔni kura don alhamdulilah ko kura don ko kura don k'o kɔni nɔrɔ a la ayiwa alhamdulilah o kulo jara ayiwa mɛ manji kɔni ye kɔrɔlen ye anniversaire kɛmɛ sigi 2000 b'a la o bɛɛ tɛmɛna ka ban o k'a lajɛ sisan o ka na an ka arajo so labɛn k'a kɛ studio ɲuman ye dɔɔni an bolo k'a fana dɔɔni k'an na yan kojugu o tuma an n'a dɔn ko faama dɔw b'an fɛ yan an ka sɔn ka ɲɛ u ka ye fɛn yɛrɛ mɔgɔw arajo so technicien sigiyɔrɔ ni jama sigiyɔrɔ kana kɛ kelen yɔrɔ kana bɛ dɔɔni kuwa a ka dɔn ko faama député tɛmɛna an bɛ fɔ o dɔn tiɲɛ sɛsiw bɛ labɔ kɛ siège fɔrɔma ye an ka mɔgɔw jɔlen filɛ nin ye i ye fɔrɔma ye o tuma baara ma nɔgɔn o ka na ni dɛmɛw ye ne tɛ baara cogoya ma ɲi dɛ tiɲɛ ne bɛna ne ta alhamdulilah technicien ko ne yɛrɛ ka na ni ka dɛmɛ ye ala sɔnna n na n ta kɛ e b'i ka dɛmɛ na faso ko don mais ni faso yɛrɛ bɛ faso yɛrɛ fɛ faso man kan ni kɛtaw ayi technicien yɛrɛ ni ala kɛra cɛ o bɛ segu wari jouer ne balima de don sabu balima ka don mais segu tɛ fɛn dun kɔ abada mais segu jouer tɛ baasi ye sabu an balima don mais o bɛ wasolon ka minnu jouer olu ni an ye mun ye an ye ɲɔgɔn dɔrɔn mun na sangare fara kala ba dama ye sangare abi a tɔgɔ ye arabari min bɛ jouer an fɛ yan n ka kɛ balima arabari mɔ dɛ ayi ne ta ye faso ko ye ani jama ani diinɛ ko mais hali ni diinɛ dama tɛ faso yɛrɛ la an kan ka ɲɔgɔn minɛ a bɛ balimakɛ minnu jouer o ko tɛ dɛ balima bari ne b'o fɛn ni bamakɔ arabari jouer yan tiɲɛ i tulo bɛ na wa tulo b'a la parce que bamakɔ arabari de tɛ fɛn y'an ye yan abada an ka mɔgɔ tɛ a tɛ bɔ an ka lankolon kɔ o tuma an minnu ye yankaw ye yan'an ka taa bolo don maa wɛrɛ kɔrɔ k'o kɔrɔta an k'an da olu de kɔrɔta olu yira k'a yira ko dɔ b'an fɛ yan tiɲɛ mɔgɔ tɛ foyi yɛrɛ kɔ n'i bɛ bolo de yɛrɛ kɔrɔ a tɛna ma ka maa ka kɔrɔta ka d'i ma dɛ ayi o tuma bɛɛ k'i ta ta o ka kan balimakɛw o tuma an ka karamɔgɔ minnu fana bɛ yan ne ko tɛ dɛ
an kan ka dɛmɛ don karamɔgɔw ye pour que ka se ka ala ka diinɛ dɛmɛ wallahi o ka kan an tɛ se ka wari di an tɛ se ka sanu di mais arajo min y'an ta ye arajo sɔnnɔgɔya dɔ kan ka kɛ o karamɔgɔw ye arajo la baara ka nɔgɔya u bolo u tɛ fu fɛ parce que kuran tɛ fu abada u tɛ fu fɛ sabu arajo baarakɛlaw tɛ se ka kɛ fu ayi mais a sɔnnɔgɔya dɔ ka kɛ u ye a ka dɔn ko yan ye an ka dugu ye a ka dɔn yan y'an ka arajo sangare mais sɔnnɔgɔya foyi tɛ yen ni mɔgɔ bɔra a tɔgɔ de taw de ni sisan ka na jamako la yan i ka kɔntara n'anw ka kɔntara bɛɛ kelen tiɲɛ wallahi wa a b'o to la joli arajo bɛɛ arajo dɔw bɛ joli la mun ye ne ka wari minɛ o tɛ ka kasi tɛ yɛrɛ tiɲɛ bi yan n'an ko tɛ o bɛ joli la o tuma anw ka dɛmɛ anw bɛ fasodenw bilasira min kɛ o dɛmɛ dɔ ye mais anw ka arajo yɛrɛ bɛ kan ka ɲini k'anw gɛn de parce que n'anw dɛsɛra ka wari sara anw tɛ tiɲɛ ayiwa ni tɛ sɔrɔ wala n'anw dɛsɛra k'an ka wari sara anw bɛ arajo bila o tuma pour que anw kana dɛsɛ ka wari sara anw fana bɛ ka to wari min ɲini o fana ye dɛmɛ pour que an ka to yan nka ni ala sɔnna an seko ye min ye komi a yɛrɛ y'a fɔ ka ban an b'an seko de kɛ n'an seko kɛra fɛn min ye ala sɔnna a bɛ n'o ye ni ala ka jɛ ala k'an dɛmɛ an tɛ foyi fɛ jamana ka taa ɲɛ kɔ an tɛ foyi fɛ dugu ka taa ɲɛ kɔ o kɔni ye an bɛli falen mixeur falen an bɛli tɛ dɛ mixeur an ka foli b'u ye wa microphone fana falila an b'u fo mɔgɔ o mɔgɔ ye dɛmɛ kɛ an ka jolako la an ka foli b'u ye u k'a dɔn ka politikimɔgɔw k'a dɔn musonin kelen sali ka di maa kelen ma a tɛ foyi ɲɛ abada o y'o kelen n b'a fɔ a kana kɛ dɛ mais a tɛ fɛn min ɲɛ kuwa ayi an mago bɛ kabila de fɛn min bɛ se ka kabila dɛmɛ ka faso dɛmɛ mais n'i ye fɛn kelen bɛɛ san ka di ne kelen min ma ne b'o kɛ n sago de o de ye mais arajo mixeur min filɛ yan sisan jamana balimakɛ bɛɛ tulo b'an na sisan alhamdulilayi bon ni communiqué o kɛra an yɛrɛ ka mɔgɔw de bɛ saya o an ka communiqué de bɛ passé arajo la yan ni kibaruyaw bɛ yen u bɛ passé arajo la yan ni kunnafoniw bɛ yen u bɛ passé arajo la yan yɛrɛ i ka telefɔni ci dugu bɛɛ la walima dugutigi bɛɛ ma n'i y'o wele arajo la dɔrɔn ka ci fɔ dɔrɔn dugu ni dugutigiw dugu ni dugudenw o tuma o la bɛɛ b'o mɛn hali ni e m'a mɛn dɔ bɛ se k'a mɛn k'a lase i ma arajo bɛ dugu taa ɲɛfɛ ka kabila taa ɲɛfɛ mais ni tulo kɛra o arajo ko la dɔrɔn an bɛ segin kɔfɛ o tuma an b'a ɲini tiɲɛ yɛrɛ la an seko ye fɛn o fɛn ye ka se ka arajo ninnu dɛmɛ an ka k'o kɛ anw ye wulibali di arajow ma yan k'a sɔrɔ arajo tɛ yan joli kun bɛ yan o tuma n ko arajow ka baara kɛ faso ka ɲɛtaa kama fadenya tɛ dugu jɔ asiriya tɛ dugu jɔ ɲɔgɔnya tɛ dugu jɔ alimɛtɛriw ka ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ ni ɲɔgɔn sabote tɛ dugu jɔ n ko bɛɛ faso ka taa ɲɛ de la arajo kun de y'an kun bɛ yan ni arajo nana dɔ fara an kan a k'a bisimila nka ni arajo kɛra sababu jugu ye ka tɔɔrɔ s'a ma an b'a bɛɛ ci ka bɔ yan o don dɛ an mago bɛ tiɲɛ de la an mago bɛ dilanli de la foyi t'an fɛ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen la arajo directeur n'o karamɔgɔ jalo an b'a fo ka barika da ani joyila dɔnnibaa bɛɛ an ka foli b'u ye an ka alimami minnu bɛ joyila yan an b'u fo an bɛ kalo barikama min na n'o sunkalo ye ni sun tigɛra filamaw bɛ taa jɔko 17 min kɛ misiri la walima kɛnɛw kan minnu b'a kɛ an b'u fo ka dugawu k'u ye mais karamɔgɔ minnu ko diyagoya don an da b'an n'u cɛ nin yɔrɔ in na yan sunkalo tile jogo 10 min bɛ kɛ nafila seli ka fara safo jogo 4 o ye 14 ye ka fara safi ni witiri kan jogo 17 min bɛ kɛ safo ye farida ye safi ni witiri ye sunangɛlɛ ye mais jogo 10 farida t'o ye fiyewu a ye karamɔgɔ wele bida don nka a bɛ bɛn a kan ka kɛ ala kira ma kɛ abubakar ma kɛ seydina umaru de y'a yɛlɛ tugu misiri kɔnɔ mais a y'a kɛ ni dalilu jumɛn ye umaru y'a ye ni sun tigɛra filamaw bɛ n'u sigi misiri kɔnɔ dɔw bɛ nafila seli la yanni safo ɛri cɛ dɔw sigi bɛ wurudiw la nafila seli la ninnu fana bɛɛ kɛ bɛ k'i tila gurupu misiriw kɔnɔ umaru y'a ye est ce que ni ne ye ninnu bɛɛ ci ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmaa kelen d'u ma o ka jɛ k'u seli nafila la o tora di mamuru kelen kelen kɛ ye wa umaru y'u ka gurupu bɛɛ ci k'u fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ d'u ma k'o bila o ɲɛfɛ k'u seli ala m'a fɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ ala kira m'a kɛ abubakar m'a kɛ umaru de y'a yɛlɛ tugu bida don nka a bɛ bɛn nka bidatigiw m'o kɛ bida ye dɛ u kan ka mawuludu de kɛ bida ye o ye ɲɛ dɔ ye k'an ti don ye kuwa dɔw tuma n ye bida ye nka a bɛ bɛn a kan ka kɛ mais diyagoya tɛ k'a fɔ ko ni m'o kɛ i ka sun timinɛ an ye dɔ ka wajibi lamɛn ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ma nafila jogo 10 in kɛ 17 ye pour que a faamu a bɛɛ lajɛlen kɛ misiri la i ka sun timinɛ kelen bi to ten fili b'a wele su bɛ bin n'a ka di ye fili sa ayiwa kelen tɛ koyi tiɲɛ foyi tɛ
li mangaya dabla nabi toro dabla ira lafiya farida ya shunduli farida ya jene dablali farida ya shun dablali farida ya namar ni golga dablali farida ya hiji kele nasibi farida ya seli kele farida ya jagadili nga nafla seli te farida ay nafla ayote ko nafla re afo nafla re tawi nafla te sabu nafla be suna alaka sallallahu alaihi wasallam ay sahih na ko angaki ka anyina ga angaki alfo masuna ngele me alakire minge o sunai me alakire minge na ma fanga ke fiu o mustawi kanu ma fe wallahi odo o kanu ma fe ora do sungalo kletalaba mistri jojaziri do ko shubaziri do ko dokeme do ko shubasiri o jojaziri mi meke mistri kono farnate ay me alakira o kazi o tabida kira o ke aywa me kira ma fasla ba na nga kede kira ma muri de na sungalo kletalaba shu folo ma muri de ga ta mistri la taraseli ama mo we ay shu flana inde ngata do ya ye kira be mistri la do taro shu sabana jamo buena kira mo bobli ay ama mo we le kwai na nga ke abada ayake da islamu to snogo de la flana do so na sabana jamo chara kira no feme kira turai nam na do yo ke wajibi di anga ko sabake wajibite aywa me kira o ke atada ka jamo o suna na ifabisi temenyi mise na me ko kanu aka na ko geleya abada mo mu Manchester men ngo yela nam iba so lu nyina me jena da bele ko famu na dabla peu nyina mi koko nam min de farida yanga kasoro kana nyu mi wala kala wallahi abi te ka bobo dai odo e ga karamo ga wajul laje aywa iku ga kuma to laje shego tam karamo tam aga dine era te ga fobli abada me kasoro e karamo de way da mo le ko de kozu me abisoro mo do be kene ga mo go te karamo ko yela o buga nga ne lo me ala ka dine kama o buga ne lo me chungo kama mo ne sun kisa blaka to me karamo tam ne abi mo nya awebi ay foi bai ka karamo ko ade ka bobo de ala ka dine ne be ngara ko tono de kuwe ne bo tono me ta fo awe tu ngara mo ko jawo yela abada tuguli ala ko ani kira ko jawo islame be fe me tugu ali ko jawo yela o feche ay o ta do me ali mi fo no ka ala ta ni banu la ni ala ti yoni de abada me no te jawo te tuguli ali ko ali te foye dur mutoko afrage makai anga foli bi belaje de bena kaka kayi banu ko fa nga nyomne o kaka wazu biga sere semiye biga madu anga jatimina de namu ga bare dabal jugu duniya mo ka furula yo fa bare jugu kelen nu u ka dabla de haywa mo ka bare dabal jugu duniya ma nyoka furula nam ala ti barga bi ko ni nya abada ala ti mo ni sare wallahi bi mi fe taso makai way ti on di barka ite muso ti din magro sare wa ma bane ite muso ti furo magro ay way ti ngo ti lafia uti muso magro iko ya ma ko mai sare makai na te mai ayo ban ngo ko ala jere ayo furo do bashi bay ni wati na sisa mo be suna mo be so furo do no de be mo ko furo ko no sisa aywa li go fe ku klamo fe aywa fitri do fe ambe furo ko side ne ka ko da yede ay yere balmo de be kan tanga furo do ko sarake an sigi nyom mi tanga furo do olo yado ne ka ko da ye odo yede agale kafiya bina malika amadu ko fa islamiya bina malika ko sarake ere balo do odo bandi do aywa mais minu be kan tanga furo do ya difference me o yede agale che yali kapsa nuwe iri ko akuti be atambe me furo do nye mo de mi nga sondoro manga sola ko no tufla ba anga tunache nam ne ka ko esta mako sa dadu man mo ga nga gismo do nga ko li jula o kaka anga fara da bar jugu kala ati faso ta nyef wati do sira ati faso ta nyef nam dudu ko no bi foro bi do de mate de foro do ba ne bar ju kala fa fuye dudu dudu mo bar kala u plan yo ko fanongo u tibe abada wala sa lu ka se ka fero ko dula o dugu ti da bole
foro donna o ma ɲabile judo de bɛ yen sisan judo fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛmɛ cɛ 7 bɛ du kɔnɔ a si tɛ kan kelen o bɛ laban dugu dɔw la o bɛɛ ye baara jugu ye pour que a ka foro ta ka cɛ tiɲɛ ma ka ɲi ale ye kabako ye sa lakubaro ala ka anw balo bɛ sɛnɛ na yan sɛnɛ ka jugu sa tiɲɛ n'a fɔra ka t'i biri tile kɔrɔ k'i wɔsi dugukolo k'a laburu dugukolo kana da dugukolo kan'i biri k'a siyɛn ka wari dɔ dufan fɔlɔ la k'a fiyɛ e maa ɲɔgɔn dɔ ka taa baara jugu dɔ ye taara o ka tiɲɛ ala cɛ o tigi ye hɔrɔn ye ayi o tɛ foyi ye mɔgɔ jugu don ayi dɔgɔtɔrɔ kabaw bɛ misiri kɔnɔ yan an jara taabololayɛla ala de ye yafa masa ye ala de bɛ yafa ma ka k'a firi ala bɛ yafa foro dɔrɔn ma ka to foro abada a y'a dabila a tɛ yafa dɛ a ye jisuma dɔɔni kɛ kɔni ju la o bɛ bɛn o kɔfɛ dun naamu i ye balimɔden ye kosɛbɛ anw fɛ yan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la cɛkɔrɔba dɔw bɛ sa an ka dugu dɔw la tiɲɛ musokɔrɔba dɔw bɛ sa an ka dugu dɔw la naamu wala a dɔw ka fatuli kɔfɛ den tɛ se ka sigi dugu kɔnɔ bilen ayi fajugu ma ɲi lebu lakubaro fajugu don muso dɔ sara dugu dɔ la a satɔ ko a dabara la mɔgɔw ɲɛna ko ale ye mɔgɔ 900 ni mɔgɔ 30 dugu kɔnɔ yan alakubaro ko ale ye suba ye o dugu b'ale ko e ni ala cɛ den kelen b'a bolo cɛnin kelen b'a bolo o cɛnin yɛrɛ ko basu dolen ko ale tɛ se ka sigi yan bilen ayi a tɛ ku yɔrɔ an bɛ kun i malo le tɛ nin yan kosɛbɛ i ba y'i malo ka taa lahara subaw tɛ wogolonin ye jinɛ t'u ye ayi subaw tɛ baw ye saga t'u ye an yɛrɛ baw anw faw an dɔgɔninw n'an kɔrɔ an yɛrɛ musow a n'an yɛrɛw walahi o don an tɛ jisuma dɔɔni kɛ kɔrɔ ji la an ka sabali sa o bɛ bɛn ɲɔgɔn da tiɲɛ la du halaki la ɲɔgɔn mugu du tiɲɛ la ɲɔgɔn dɔgɔya ɲɔgɔn sabuti la walahi banikɔ nin ye kabako ye sa kabako da don an ka dugu ma se ka taa ɲɛfɛ foyi la fɔ dabalijugu banikɔ tɔgɔ ma se ka bɔ foyi la fɔ dabalijugu ayi sɛnɛ na ma ɲɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ abada hali an tɛ k'an malo sɔrɔ a ko ɲuman cɔcɔkalo b'a sɔrɔ kɔngɔ ɲini ka du bɛɛ fa banikɔ a tila bɛɛ san o san sanu jamana ye bɔdani min k'an ye ka frontière datugu sumanw da la o de y'a to hɛrɛ kɛra dɔɔni banikɔ yan n'o tɛ lafiya tɛ yan ayiwa n'o ɲɔgɔnna ma kɛ ɲina forow bɛ don ayiwa musow bɛ tigɛ yan i sigiɲɔgɔn bɛ kɔnɔ da i muso la yan alahu akbaru i muso bɛ jɛnɛ a la e yɛrɛ bɛ wali t'o kan denw kɛmɛ ka n ka du fa ye a si tɛ ye walayi walidenw an ka dugu taama ni ɲɛ san dugu ye banikɔ ye a ye to an ka bɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra ɲinifɛn min bɛ o bɛ sɔrɔ nka n'an ma bɛn a ma ɲi dɛ ayi an b'a ɲini an badenw fɛ an ka bɛn banikɔ ye joyila mara an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra bɛɛ an bɛ min fɛ tigitigi an b'o sɔrɔ nka n'an ma bɛn lafiya tɛ na ayi n'an ma bɛn an mago bɛ min na ɲinifɛn na bɛn ni keleya la o tɛ sabati abada an b'a ɲini ala fɛ bɛn ni keleya ladiriya ani lafiya ala ko sabati an fɛ yan jamana ye mali ye ala ka mali kisi an baden minnu nana an ka wele jaabi ka na foli k'an na arajo la ala ka hɛrɛ k'an n'o ye aw minnu y'a jɔ a se kunna fo ka taa hɛrɛ dafa ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka n ka lamɛn sisan ala k'an bɛɛ wasa ala k'an wasa an jugu ka ni fɛn ye min ye ala ja jamana ala k'a kisi k'a lakana samiya ala k'a diya n'a tilema k'a nɔgɔya ma su musakaw ala k'u sɔrɔ yarabi hinɛ ala k'o cɛra ni ɲɔgɔn cɛ an sigiɲɔgɔn ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye hɛrɛ jate hɔrɔma kosɔn maa ɲumanw kama sallallahu alaihi wasallam fane daburuɲɛ 2 min b'an bolo su in na arajo jamako la yan direct la su in na joyila o de tun ye nin ye o y'an kɔrɔ ko waati min dira ma ko banna dɔ kɛra an bɛ état min na sisan jamana basigilen tɛ kosɛbɛ ayi coronavirus banako ye o ko ten komi an delila k'o fɔ a ye siɲɛ caman yan an kuranɛ aya ko nana anw ti docteur lamɛn anw bɛ kuranɛ ayaw dɔn mais n'i nana ni banako kuma ye an bɛ docteur lamɛn docteur mana nkalon min tigɛ an ye o nkalon y'an ka tiɲɛ ye min tɛ ko wɛrɛ kɔ ayi an b'o ɲɛdɔn ko an k'an tɛgɛ ko safinɛ na o ko ten an k'olu kɛ mais ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka min fɔ banako ye n'a hakili la o de ye o tɛ kuranɛ aya ye dɛ ayi bana in ye tiɲɛ ye Europe jamana kan nka anw fɛ Mali la yan ne ma sɔn banako ye abada an tɛ sɔn bana gazi bɛ se ka mɔgɔ minɛ nka kisɛ bɛ i la ne ma sɔn o ma ayi abada ma sɔn dalilu bɛ muli yan a tɛ ne bulon na sɔn wɛrɛ i bɛ se ka ɲininka o la m'olu d'i ma komi waati bannen don pewu n'o tɛ an ma sɔn dɛ kasi ka bɔ k'i jɔ ten bɔ coronavirus yira ne la an bɛ jogo kɔrɔ la an bɛ jogo kɔrɔ la yan foyi tɛ ne la coronavirus bɛ ne la an bɛɛ la e bɛ jogo kɔrɔ la foyi tɛ la bana dun b'e la o bana o mun mana o la an mɔgɔ filɛ dɔɔnin k'a fɔ ko kunkolo bɛ k'i dimi ko foyi t'i la o bɛ se ka kɛ yɛrɛ yan abada coronavirus y'o bana yɛrɛ ye i n'a fɔ baganw ɲɛna alors ne ko ko coronavirus b'i la
kokorola ayo ko kinya ko ikon mi kokorola biya ko fotila sanaye ene ka ko daesa do aw man do galo min diga nya mo mene parce que no de fo kan mo ko ni président paratil la ka fossa ko nyina semena kanga nyo samlo boro kele ga diga kele na no dando hali mo tala me ay parce que ka président mana malla mo bodo oju fere bara ko na ko korne virti nan to nyedo ndugo min fo la hanu kala galo o che kuma an ga sanya yini anni korno virti ko te sanya ka mo an ga sanya yini no kara yini ve mi musabati ya ngora ko wati min drama ko bana bew ame dugo ke anga dugo ke jamana ko kala chempe ala ka here kambe amade mun me internet la sa direct la ngo fuli bui bu mun global sa direct YouTube sanfɛ Facebook la an ka foli b'u ye ani WhatsApp sanfɛ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ayesira belangara mogo beta ala kira kanu bae beta sira ka bongara mogo beta ala kira kanu bae beta daramani wolode beta Muhammadu kanu baga beta ana dine doni bae beta denengo wara bae beta fama ala kanu nyogo beta fa wolode Baningo kapuna wolo bita Foli la se dine digi bema Foli la se jama go ibema Go kone kame alimateri bema Kone dume muribo jalo difo Kone dume jalo laga obefo Kone ninga karama wanana Mori juhu maluba inana Fama juhu maluba inana Subaga juhu maluba inana Alinana arajo isola Aondume jama go labe Aondume direti labe Kapoliga bani waka obela Sira goro kuna wolo dana Sira gabo bele bele kata Sira gabo noro tigi bita Kone fane karamo go bita Mama jugu lebu baga bita Ko sira bila nanga mai bita Sira gabo kuna wolo gata Ko ebone karamo go bita La kera kanu baye bita Sallallahu alaihi wa sallam tatrima Es más,